anye kuma sugu be foye nunu nga foyera kan ka so fe sugu be yiraula ka yira ka fo onyena ko nunu na shwenli la o mana jamana jola medai metiglain masami alaye malien dobe o nu ye printemps militaire ke nyon fait abu don ina fo ku tekechi akme ambalma ke salfu ka plateau kan ale bora ka révélation ke ambali la main anga la nyon fait ni foma ne kelen taranu ye cour suprême na ne koro de victime a sera yoro do lan tun tise reblen ka to malla donc mbora mali kono o de la nya décider kana États-Unis kan sigi américain. Ok, grand frère. Question do fana be mbolo ka nyinigali ki fait. Relation juma di bi ene mun be fanga la bi no les 5 colonels. Relation juma de ba ni ñogon ci. Bon mun be fanga la bi ne be se ka fo abe fo mun ma les 5 colonels ne nous be comme des frères. Parce que ne nous est temps minke hali ni yere frère ou ni balma ou mo tanke et rebe internat vita bolo don. Ou chite mintene donc comme ou tega konona a fene chite ne rete min do ikon tega konona. En be pritane ke yon fait, en la pritane la yon fait. Fanga yere daminele mise ka fo et depuis CNT maski ne tagara malla ne kumana nunu be fe kelenkele. Nous ya photo ta nguma ngo kari ngoni nko inkana dia au kunfe au ka bo au kuma kankan ngoni politique kadawiye aya ke comme ATT ake chugomi ali ya fuye ngone reflene nga parti créé sorasi woro be munu ye pritane ke no e Musa Sengwe parti politique babulo Effectivement. Do wore fene be amadi o fene pritane ke parti politique babulo ngo be opportunité suna o yere be se ka kenga ya o jija o kana teme 9 mois ka asoro 9 mois kuma de be sina madoni ya klibala ouais nyeni de fouiller ou be ko no lubena ni ke 600 ni te fenye mim o lubena continuer ka min fenga o lutina bu kuma kankan o watu temene depuis boru kuma kankan do yere be o tenega message répondre. Donc m'a fait ka fodron nous be comme ne frères ou di. Mais na sira jamana koma hali balima na be flila ite tuka ko ki balima do. Donc c'est pourquoi ni ne tungombi fin ni une transition connaît enta la fin mimbe ne tunte misro. Effectivement oui. Donc discussion privée do be ka foko fin proposer anya mai ko suya do fo na fatola. Mais ne personnellement ne ti do ko nolena. Ne te do ko nolena ko be chuko mi ne ba foti. Ne nga diela tike ko bolo la mais pritane la ne école de nama nkele ni tara cour suprême na ka pritane mo sauver tenu mu chama kana bine sababu do doka boka socialiste otisi ne oké ka ko victime anwe combat wora ou mené de pambe pritane kono mais comme kuma to kambi peut-être dona na ta monsieur ko lu do discuter mais munumbe mbi ka foku be jamana nyefe ou de la kosa ina nguru maka fongo politicien armé ou do Wati kera fene moko bu wule ko les 5 colonels ne kuma go colonel chamambe malila koro de balaw ouais ba donner bo folamina donc ni yoro la me profiter ka fo 2023 kele ina ne 2 mois de kem malila on tara pour 2 semaines depuis ni ko nous damne na nyenga bien fallait chien fla ne tombe intervention qui est pratiquement 2-3 fois. Ou à sur un cadre d'échange kono ani amion nous ani mochama. Ne de tombe bo publiquement ka critiquer like. Asimi be wor minta ne de tombe bo ka critiquer. Fin beke ne tumbolo kono bene arrêté mais ne masse ka blanc una salif. Ka fo nous agresser. Faut ka kengono agression ga seyoro de la salif. Moko armélé moko wolon vla moko kononto lu de nanane mine 2h du matin ibe moko munu mine ki balma ni moko munu ye ko beke yon le kanere la matraku bubulu marfa bubulu ou ben goshi meno telendo kan do 4x4 kono aéroport dunda nunu donane ngayan kono salif nta do combien de mètres kanabo kan den yiri la be peya dante na foka jeli bontena
kezer kelengele salif anani ne tumeka Allah akbar ne a fɔ aw ɲɛna maliyɛnw i b'a dɔn n'o de fɔ aw ɲɛna quoi ne ko aw ma n ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ Asimi Goyita dɛmɛ n k'a si tɛ halala ye et je tiens mes dits parce que ne y'u dɛmɛ moi je les ai étudiés ne y'a dɔn k'a fɔ n ka jugu ni kafiru ye bandiw de don. J'étais la première personne au Mali qui a dit que c'est des bandits. Aw bɛɛ bɔra k'an kɛlɛ masa min ala ye ni adamaden n'i ma fɛn fara ala kan a ka di dɛ ni mɔgɔninfin n'i ma fɛn fara ala subhanahu wa taala kan a ka di dɛ c'est à dire mɔgɔ ni i sɔnna maya ma i mago tɛ jama la quoi a ye nin mɛn dɛ un homme de prytanée militaire leurs frères d'armes ka kɔrɔbaya ɲɔgɔn fɛ ka mɔ ɲɔgɔn fɛ u ye nkalon tigɛ a bɔra Amérique yan ka taga ka t'u supporter ka f'u ɲɛna ko ni fanga ka d'aw ye a ye tennin bɔ an b'aw dɛmɛ aw bɛ kɛ président ye ni fanga ka d'aw ye ne dante ne ye kɛlɛ kɛ yan k'o de f'a ɲɛna n ko a tuma n b'a fɔ n ko Simbo n ko tennin bɔ an k'i dɛmɛ i ka kɛ président ye ni fanga ka di ye parce que o la an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ don Mali kɔnɔ k'an da don fɛn na fɛn jɛlen fɛn min an bɛ se k'an waso a la k'a fɔ k'an y'i dɛmɛ k'i k'a ye o la an ta a tɛ k'an kɔnɔ ko bɔn kun kan bɔn sen kan don an bɛɛ y'a o de f'u ɲɛna donc ni bandiya in de ka d'u ye parce que u tigɛlen bɛ Mali bɛɛ la donc masa min ala ye nin kelen k'a f'u ɲɛna ko masakɛw tɛ k'u bɛ ka jamana denw tɔɲɔ u m'u dalakan timɛ a bɔlen Amérique ka taga u y'a minɛ k'u bɛ taa faga ka marifa d'a tin na fo ka jeli bɔ a tin na marifa chargelen k'u b'a faga maliyɛn ninnu tɛ ziiri ye dɛ a ko kɛra baara ye dɛ donc la guerre civile du Mali est une obligation normale n'o de fɔ aw ɲɛna kuma in bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn faga Mali kɔnɔ sabagaw bɛ sa balobagaw bɛ balo c'est-à-dire ala de ko Mali bɛ tɛmɛ o fɛ quoi wa ne bɛ k'a fɔ aw ɲɛna saraka t'a la dɛ a bɛ kɛ dɛ wallahi billahi lizi an bɛ ɲɔgɔn faga Mali kɔnɔ an ka ɲɔgɔn faga Mali kɔnɔ ko ɲuman de don parce que maliyɛn den anw yɛrɛ an ta dɔn yɛrɛ an ye fɛn min ye tuguni n'a fɔra bi ko anw fa jamana kɔnɔ ko mɔgɔ bɛ bɔ bi ka nin fɔ ka tila ka bɛɛ ɲɛ b'a la ka tila k'a lajɛ mɔgɔ minnu fagara u ye mɔgɔw faga cogo min na ka Umar Mariko ka discours lajɛ olu n'a bɔra ka mun fɔ avec des détails précis ka tila k'a lajɛ bi Mali kɔnɔ ko turulakaw bɛ Mali kɔnɔ ko Mali kɔnɔ ko Mali tigiw bɛ Mali kɔnɔ ko Mali kodɔnbagaw bɛ yen ko cɛkɔrɔbaw bɛ yen musokɔrɔbaw bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ kelen bɛ k'i makun bouche bée jamana ko ma ban jamana t'an bolo dɛ on n'a pas de pays hein, que cela soit très clair n'an bɛ wuli ka kɛlɛ k'an fa jamana nɔfɛ an ka wuli ka kɛlɛ k'an fa jamana nɔfɛ n'an tɛ wuli ka kɛlɛ k'an fa jamana nɔfɛ an ka wuli ka kɛlɛ k'an fa jamana nɔfɛ masa min ala ye ne bala lamɛnbagaw Assimi Goïta est un bandit, c'est des criminels. Masa min ala ye ne ya Sanogo ka mɔgɔw de nalen ils n'ont fait que changer d'équipe un peu ne mɔgɔ kelen de nalen n ko Maliki Diaw ni ya Sanogo de ye coup d'état kelen kɛ Maliki Diaw t'a ko la halisa y a rien qui a changé wa ninnu tɛ bɔ fanga la tant que an m'u faga an bɛ marifa de ci Bamakɔ sabagaw bɛ sa u ka mɔgɔ minnu b'u kɔ CDM mɔgɔ ninnu an b'u bɛɛ faga dɔw ko ne ka fagaliko kuma dabila n tɛ fagaliko kuma dabila dɛ an bɛ ɲɔgɔn faga de o de bɛ kɛ fɛnɛ ni ala sɔnna ma wa o de ka di ne ye ne bɛ ala deli o de ka kɛ parce que ni jamana sera nin niveau ma ni ma ala deli guerre civile la i bɛ ala deli mun de la la guerre civile au Mali c'est une processus normal parce que ni guerre civile ma kɛ Mali kɔnɔ hali ni mɔgɔ wɛrɛ nana Assimi kɔfɛ nin togo la o bɛ nin molobaliya kelen ka anw na donc il faut que an ka ɲɔgɔn faga de an ka su ye su ka kɛ fɛn tolen Mali kɔnɔ an ka ɲɔgɔn su cɛ jamana kɔnɔ o la maliyɛn bɛ maliyɛn bonya mɔgɔ si tɛ molobaliya k'an fa jamana la tuguni c'est la seule manière parce que ni guerre civile bɛ Mali kɔnɔ ninnu tɛ taa yɔrɔ si ils vont nulle part
wa ne be ka kuma do fɔ ɲɛna ne ko aw ma ni an ye 12 mois kɛ na kalo 12 n'an y'o kɛ na ninnu tɛ taa yɔrɔ si ils vont faire plus de 100 ans au pouvoir parce que ils sont très clairs si on peut opprimer un pays comme ça pendant 7 ans mais ce pays la soumission deviendra leur nature la soumission deviendra votre nature parce que à la fin du journée faut y ter mu makɛ tuguni essence t'aw bolo courant t'aw bolo dumuni t'aw bolo wari t'aw kun aw se ka kuma ko jamana kɔnɔ aw bɛɛ bɛ kaso la masa min ala ye ni kumana i bɛ faga a ka jamana nafolo bɛ ka suɲɛ hali u t'a ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna donc ne bɛ ɲininka sisan dis-moi une seule chose qui est plus grave que ça ne bɛ kuma dabila ne bɔra ka fɛn minnu fɔ aw ye sisan a ye fɛn dɔ fɔ n ɲɛna mun bɛ o ɲɛfɛ ne bɛ kuma n b'a dabila a tɛ yen donc n'o kɛra o la aw ma se ka wuli aw ka jamana nɔfɛ diɲɛ bɛɛ bɛ Mali ɲɛ bi an bɛ kuma la yɛrɛ min na tout le monde a dépassé le Mali donc an b'o la yɛrɛ min na jamana yɛrɛ kɔnɔ bi maliyɛn yɛrɛ bɛɛ kɛra nkalontigɛla ye maliyɛn den bɛ mɔgɔ dɔ ne wele bi k'a ko ne ma ko Dante a ye dugawu kɛ ne ye a ko ne ma ko Dante ko e famana Mali ma a ko Dante ko maliyɛn bɛɛ kɛra dɔrɔguta la o ni dɔlɔ min na ko maliyɛn den ko a bɛ jɔrɔ fɛn kelen pe de la a bɛ taga dɔlɔ min cogo jumɛn ni su kora a ko ne ma ko Dante k'an terikɛ ninnu e bɔra ka i ni minnu to filanan ko a bɛɛ gulɔ min na k'u bɛ taga si bari de la k'a bɛɛ kɛra gulɔ min ko kojugu yɛrɛ tɛ la solution c'est toi et moi monsieur Traoré c'est toi et moi qui est la solution on doit prendre la rue on doit se galvaniser mɔgɔ minnu bɛ sa olu bɛ sa mɔgɔ minnu bɛ balo olu bɛ balo on doit décider de se débarrasser de ces délinquants est-ce que mɔgɔ dɔw bɛ sa mɔgɔ dɔw bɛ sa o se ka bɛɛ faga il faut que nin ka ban notre pays ne peut pas rester comme ça c'est très profond u ye mun yɛrɛ kɛ o tɛ ka ne jɔrɔ u ye mun kɛ wallahi o tɛ ka ne jɔrɔ en termes psychologiques o tɛ ka ne jɔrɔ u ye mun kɛ an bɔra o kalama ka ban o tɛ ka ne jɔrɔ mun bɛ ka ne jɔrɔ an siya de bɛ ka ne jɔrɔ c'est notre racine qui m'inquiète c'est notre racine qui m'inquiète ne tɛ u ka olu tɛ foyi ye mɔgɔ de ye wari ye donc an bɛna wari sɔrɔ mɔgɔ de ye sini ye ne mago bɛ mɔgɔ de la maliyɛn den de bɛ ka kɛ fɛn ye fɛn min quelle est la limite d'un homme malien aujourd'hui limite jumɛn de b'an na qui pouvait imaginer au Mali que des enfants de 1984 vont venir prendre le pays par la force et de dire qu'ils ne vont pas quitter le pouvoir. Qui pouvait imaginer ça dans sa tête il y a 6 ans de cela? Qui pouvait imaginer au Mali qu'on va marginaliser l'homme malien comme ça dans son propre pays? Personne. Donc, niye ou ka bandia, ou ka barbaria. Il veut que la modo e Mali kono. Neni modo kume WhatsApp groupe do kan. Ne ame ulu da kono ko bina de terroriste. Ne kume mogo munu bunya. Mais ala be seka ibe mogo do bunya mais ala ma akli bada tigi ma quoi. Ma fo ngone akli ka bonne mais ne koni ne be femi ne be bara koni kono yi. Mogo sise ko ne bonga oka. Itina ne be femina. Ki bina i da marfani do ne kulo koro. Ko ne ka nyebo nyebo. Non. Je vais croire à ce que je vois. Non. Je ne donnerai permission à personne de me donner de l'illusion de ne pas pouvoir analyser ce que je suis en train de voir. Malien benina. O belebe kila ka malien dine diɲɛ kɔnɔ ka malien denw ye diɲɛ kɔnɔ o bɛ balole k'u b'u ɲɛ ci tiɲɛ kan k'u bɛ kila k'i lajɛ i n'a fɔ ko e de ye i n'a fɔ ko e de ye c'est à dire ko danga bɛ e de kɔ quoi c'est ni min ma bɔ a mɔgɔ sugu la u b'i k'u ɲɔgɔnna jasilen ye quoi u b'i k'u ɲɔgɔnna fɛn jasilen malien den bɛ se ka sɔrɔ cogo jumɛn diɲɛ kɔnɔ k'i bɛ namɛ i kulo la ko Asimi Goïta bɛ si an ka jamana kɔnɔ masami ala ye cɛ bɔra Amérique ka t'u dɛmɛ ka bɔ Amérique ka fu ɲɛna ko an fa jamana don mais an balimakɛ ye kuma dɔ fɔ ça m'a trop pris i m'a ye bon Amérique de bɛ nin kɛ mɔgɔ la quoi Amérique ji de bɛ nin kɛ adamaden na Amérique ji bɛ dusu dɔ de don mɔgɔ kɔnɔ a se ka ɲɛfɔ a bɛɛ tɛ dɛ denkolonw bɛ yan mɔgɔ minnu ba ma ga dɔw faw ye minnu ye mori baaraw kɛ ka wari sɔrɔ Amérique yan ne kan t'olu ma ne kan t'olu ma
mɔgɔ minnu ye bagaw ni moribaraw ni sɛfi nafolow kɛ ka na Amérique yan ne kan t'olu ma ne kan bɛ maa minnu ko la ilaha illallah سيدنا محمد النبي ورسول الله صلى الله عليه وسلم وحده لا شريك له له الملك وله الحمد هو كل شيء قدير نتو مغو سيدون امريكان مغو مسكا ندمه نبي مغو دون كابو دم امريكان ابي كافري ابين على نكراتي ابي كافري ngumuga kafira done men kunta don ngo kafiru do ngasene nivuma ne kunta don ngo kafiru do fubu fa jamana tonoma da kafiri akama ça je ne veux pas cru parce que baro ko bola nege kunta nunu me mo bolo la o be bagaw do mun kono abe kafiri abe jusona boli ba be bolo sono moi même je sais ça mais ne kuma don ngo ube klaka nguka jama c'est dire diebe jawyi fubu fa jamana tonoma da ça je n'avais pas cru parce qu'il est danté ne ni arama deme nyogo haram ya romina ne fakilin bakilun ne ni mogo mune shimi ni kera Assimi Goïta fe ne bi haram ya rate te mo kane fakilin bakili ni kera Assimi Goïta fe ni sara wallahi ne te diga shudo ngoro la ne be mfa jamana fe ka so niveau de ma mogo te Mali fe ne ti fe. Tu ne peux pas aimer le Mali et supporter Assimi Goïta. Ça, c'est sûr. Tu peux dire aussi beau que tu veux. Tu peux faire tes analyses que tu veux. Ça, c'est ton droit. Mais une chose est sûre. Allah est akil mindama fin d'affaler de donner talent. Ma cité diacono. Qui peut se que Mali fait? Qui peut se que Assimi Goïta demain? C'est pas possible. Donc, ne peut pas Assimi Goïta demain. Ne ba bejate Mali den jugu de mo tene fa jamana fe neti fe mo tene fa jamana fe neti fe mo bene fa jamana tonomada nete ki fe fo tan dan kaburu kono ka damene fa kelen bakilu na ni muni simi atete mo kane Assimi Goïta est l'ennemi de notre pays, je le jure sur le Coran. C'est-à-dire, Assimi Goïta est devenu un animal. Assimi Goïta, Maliki Diao, Sadio Kamara, nous barouni, Saraka Bo, il faut kafiru lido. Meka kuma do foye, meka kuma infoye, meka kafir blon. C'est-à-dire, nous nous fara. Qu'à ce niveau ma, nous te foye te. C'est-à-dire, na furu yana kuka tu ou bake sarakaye, ou kato fangala ou bake sarakaye, a benala na kirati. C'est des hommes pourris. Meka tasa dade foye, gosu trop tala de. Gosu trop foye tala. Assimi ya foye na ko ye siraminta ko se ngote, ama kuma infamia. E mko ma foka ya fa kaya fa ke saraka ya mo yoro foka ya fa ke saraka ya mo fo galomé ta kada mo ladi atie malla ko be ne galomé ta kada mo shida donc ne bala na ba le cas est très grave il faut ani monsuru de be nyokona mo bu deme ne be mo don américain ne be mo don américain ko beaucoup deme abe kafri je savais que c'est le kafre. Mais je l'ai côtoyé. Mais mon gars donc ko kafria. Ngubu fa jamana tourmada quoi. Ça je ne savais pas. Comment un bé malien ni be jamana fait, moi je t'apprécie. Mais quand j'ai vu que c'est vrai la jamana côté tukuni, c'est là vraiment nous be haramia. Nteta chika shudo là. Na fait sara, ntali do okuyi. Mo be Assimi Goïta fait. Ni kulobene la, ni bene don. I mourra nono, ne mourra mbashi. Ne mourra fouiti là. Tout homme qui le supporte, si tu fais partie de ma famille, je te déteste. Si tu es un ami, ou si tu étais un ami, je te déteste. Tout homme qui le supporte, ne mourra taouchi là. Wallahi. Mais à la délai, à la kana mourra kene fena là. Je vous déteste, hein. Parce que moi, mon pays, Mali est né ka djenatique de ni menela. Ne me se ka ira kambolo yeshi ni ma. Ne fa jamana de ni.
ne be balo Mali de, ne be fiɲɛ sama Mali de, ne be keleya, ne be ala deli ala kana sa senema ka so man fa jamana boni fadin sagoya ina. Ne be miiri n'o de ye, ne be wuli n'o de ye, ne be n da n'o de ye, ne be taga baara kɛ n'o de ye. Ne yɛrɛ ma wolo foyi kama k'an fa jamana boni fadin sagoya la kɔ. Balokun foyi tɛ ne la, ne n fa jamana joli tɛ. Mini erna meka kashin kono de. Parce que t'es fait ka ɲɛji bɔ. Est-ce que ɲɛji yɛrɛ bɛna tugun? Ɲɛji banna o. Donc o de la ngo guerre civile ka wuli Mali kɔnɔ. C'est un processus obligatoire. An bɛ ɲɔgɔn faga Mali kɔnɔ. Donc ne b'a ɲini Assimi ka mɔgɔw fɛ. Aw bɛɛ k'aw dege marifa ci la. Parce que an bɛ ɲɔgɔn faga. An bɛ ɲɔgɔn faga jagoya de don. An b'an fa jamana in an bɛ k'a fɛ jagoya mais an b'a dɔn o tɛ se ka kɛ tilegandiri de fɛ. Donc an bɛ ɲɔgɔn faga de yan'an ka se. Donc ni Assimi Goïta de ye a bɛ se ka mun kɛ ani maa min y'u dɛmɛ k'u b'u bon n'u sugunɛ la u bɛ se ka mun k'o la a k'a lajɛ. A y'a faamu. On ma tila a bɛ cɛ lamɛn nkalon tɛ tigɛ yan dɛ. Ça a l'air des infos pertinents. Moi d'entier je ne fais que mon analyse. Ɔrɔ mɔgɔ kɔni tɛ se ka bɔ k'i sigi diɲɛ na ka tɛmɛ o kan. Ne ni mɔgɔ minnu bɛ fa la, ne ni mɔgɔ minnu bɛ ba la, mɔgɔ bɛ Assimi fɛ n'i sara ne tɛ t'i ka sudonyɔrɔ la. N t'i fɛ bi, n t'i fɛ sini, an tɛ ɲɔgɔn dɔn. Parce que ne bɛ mɔgɔ bɛ Assimi dɛmɛ, ne b'i bila ne fa jamana janfali de kama. Ne fa jamana kama, ne mago tɛ balimaya la. Ne fa jamana kama, ne mago tɛ sinji la. Ne fa jamana kama, ne ni adamaden si tɛ adamadenya kɛ n fa jamana kama. Personne. Je ne m'entendrai avec personne au monde à cause de l'amour que j'ai pour mon pays. Assimi Goïta a déraciné la race malienne. Cette belle race. Adamadenw kelen ka u ɲɛ d'u fa jamana la. Jamana den siguruma 99 bɛɛ k'a fɔ ko bi an bɛ fɛ ka jamana kura sɔrɔ. N ko bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ san 40 ni san 40 de. Est-ce qu'il y a k'a faamuya? Olu ye galoma yiraw de ye ala b'a ɲɛsin jamanaw ma de chaque 40 ans, chaque 50 ans. Ala bɛ o denw nabɔ jamanaw kan de. A bɛ f'olu ma en anglais ko momentum, de momentum. Adamadenya yɛrɛ ye momentum de. E ma b'a fɔ ko tuma min na i b'i tile la k'i k'i ja. O de ye adamadenya ye. C'est-à-dire Mali bɛɛ de girinna k'a fɔ don la sɔgɔmada fɛ nin y'a san wɔɔrɔ ye ko an fa jamana an bɛ saya préféré an b'an fa jamana bɔ ni fani sagoya la. M'o de kɛra. Aw bɛ ɲinɛ o, aw tɛ analyse kɛ o. M'o de kɛra. O tɛ an ka cɛya ye o. O t'an ka kunnadiya ye. Ala de ko ten. Ala de b'o kɛ jamanaw ye. Chaque 3 décades, chaque 4 décades. Ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ na Mali kɔnɔ, Mali bɛɛ ka girin k'a fɔ ko f'an k'an fa jamana jɔ. Fo Ala ka latigɛ. Il a gâché le momentum du peuple. A ye jamanadenw ka tuma a y'o de suɲɛ. Il a volé le momentum de la nation. I faamu. U ye mori baaraw de kɛ k'u yɛrɛ kɛ baganw ye. E ma ye baganw de don. Tellement u ye saraka bilen sugu bɛɛ bɔ. I b'a dɔn n'i ye saraka bɔ ka saraka bɔ e yɛrɛ bɛ kɛ i bɛ ka fɛn min saraka i bɛ k'o ɲɔgɔnna de quoi. C'est des animaux. Baganw de don. Ce ne sont pas des humains. I faamu. I faamu. Mɔgɔ tɛ. An ka jamana bɛɛ ala kelen k'a ka a fɔ ka mɛlɛkɛw ɲɛna ko a ye buji minɛ ko Mali ka buji minɛ kuma sera. U nana k'an ka buji ta a mɛnɛlen ka bon n'a ye. U y'a lelen jɔ u kelen kunna. O lelen de bɛ ka sa sisan. Parce que ninnu ye galoma yiraw de ye a bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ siɲɛ kelen siɲɛ fila ni jamana kunnajara siɲɛ 2. Parce que bɛɛ tɛ jɛ k'i ɲɛ da fɛn ma don kelen quoi. Mali kɔnɔ Mali bɛɛ de ko tuma dɔ sera sa. An ye embargo muɲu de kama ka kɔngɔ muɲu ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ o kama. Bien vrai que an b'a dɔn k'a fɔ kan tɛ su la mais an ko tant que anw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ se k'an ka jamana bɔ nin na. Et voilà des troubadours qui ont volé le momentum du peuple.
des animaux. Les Balanabao, on écoute l'analyse de leurs amis d'enfance militaires et militaires. Tout bébé boulot. Ni tu es moi éco tension problème même moi minan tout met toi là. Ou quoi comment langage ou comme ou ben am fera 600 ou ben impression beke ou ben a dinga RS ni ne ta bantoy. Mais au mané toro. Mbolo la nyenga traitement ke ndo États-Unis nyenga vidéo ke ngoni ya faruma atene toro parce que ne tu me sais qu'à toi la ma toi la ninkumbe ala de boulot. Effectivement, oui. Wa fo bi madelika douala nga kuma ulanga intervention na mais nga hakilina de tunye ku blasira parce que maliti en chikelentaï ou mason ka name ablay maiga e premier ministre ne na be kuma tu nga kuma ali nga parti politique mo bla wati do neti kuma munu be fo kerefe ito la men ni sombila de bi ibi kokuma la men ne kongu ka mo bla plus précisément wati ngoras bat ani rose ani musokoroba mimbu bulungu ka mo bla mo be politique côté langu ko bla ko ou bunu bla au de l'année marque 2023 faut qu'on a 2024 mon tekma au sankele ngona au de tu ne ka silence raison Ouais. mais transition ka doro mali gouvernement tese ka foku de la ka 1 centime nema de pingera mo e contrat sera fait fin d'offre raison te mais c'est gagner à reprocher mina oté Ouais. donc iba don ibe tien sera ka ibe tien fo iteri be doya Effectivement, oui. donc pratiquement nous on ali 600 on est comme des frères mais maintenant mi fie nous me c'est ka nkene là ou te c'est ka mune ke mo là Salif Vraiment. Ouais. Effectivement. OK. Vraiment, grand frère, nema yoromu jatemine. Allah Akbar. I frère d'Armudo, ni ayo usera ka ni torture sugu bɛ ta ka ɲɛsin ma yɛrɛ ye mun de k'u la e ka jateminɛ la I ye mun de k'u la ka se degré dɔ la f'u bɛ ni curiosité sugu ta k'i sɛgɛrɛ quoi et pourtant I frère d'Armudo u ka laɲini bɛ k'u ye I bɛ ka kuma mun fɔ a tɛ ka t'u jumi sira fɛ soit u k'i ye comme menace de I bɛ n'u ka fanga tiɲɛ wa Salif kuma y'u tɔɔrɔ ne ye 2 mois de kɛ n y'a f'i ye cogo min na n yɛrɛ bɛ n kun wari bɔ ne ye n ka kow bɛɛ kɛ n yɛrɛ bɛ n kun wari bɔ ka don a la plateforme ka dɔgɔ Mali la ne tun bɛ mɔgɔw wele mɔgɔ 12 bɛɛ bɛ na n bɛ publication kɛ ka Kalabankaw ka dugukolow protéger nin transition ye Kalabankoro dugukolo bɛɛ ɲagami ka sɔrɔ Choguel bɛ yen o kɛra titre foncier ɲagami des centaines de millions après vous bɛɛ bɛ yen ne tun bɛ bɔ n'a bɛɛ ye réseau kan donc an bɔr'o la ne dabali yɛrɛ banna ka sɔrɔ ne bɛ cadre d'échange kɔnɔ nku manga ye élection organisée aw kaw bolo di politiciens ma a wagati ne ni cadre mɔgɔw yɛrɛ tun t'i bɛn parce que ko cadre d'échange ko pour la réussite de la transition ne ko ngo ye manamanakan ye ngo cadre d'échange kan ka kɛ opposition de aw bɛɛ y'o cadre d'échange tacogo ye o yɛrɛ de kɔfɛ na hakilina nana ne la ngo la nouvelle classe politique parce que Mali politicien ne politicien ɲɛnamaw bɛ yen u t'u yɛrɛ yira I t'u ka kuma mɛn mais politique ka ni politique taabolo tun ka ɲi Mali la an binna kɔlɔlɔ dɔw kɔnɔ an tun tɛ bi olu kɔnɔ effectivement oui n'i ye politiciens lajɛ k'an to cadre kɔnɔ mɔgɔ caman de bɛ yen minnu tun bɛ dogo ka taa Choguel voir u bɛ taa Assimi yɛrɛ voir I b'a dɔn ka Mali politiciens kɔ don ɲɔgɔn na a ka nɔgɔn ni ko bɛɛ ye mais comme an bɛ don min na bi o critiquew nafa t'olu la parce que ni mɔgɔ seginna kɔ Salif bi tigɛ d'a ma C'est un Américain. Ça, c'est un Américain. mɔgɔ ma Choguel critiquer ka tɛmɛ ne kan parce que Kalabankoro n'i y'a jate minɛ conseiller fɛn fɛn tun bɛ Choguel bolo u tun bɛ Kalaban de o de la anw ni Choguel tun bɛ se kosɛbɛ ɲɔgɔn ma nka hali bi ne bɛ se k'a fɔ ne ni Choguel bɛ kan kelen kɔnɔ mais n tɛgɛ d'a ma politique y'o di ennemiya tɛ yen n'aw ka taabolo tɛ ɲɔgɔn ye aw bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ o de y'a to bɛɛ ma ɲi politique la n'i bɛ jɔda dɔ la ni dɔgɔyama tɛ ku I la ou bien kan'a fɔ ko jɔda dɔgɔyara e ka sira fɛ ka sɔrɔ I bɛ politique kɔnɔ o de y'a to bɛɛ ni politique ma kan quoi o de ye raison yɛrɛ Salif sɔrɔsikɛ man kan ka kɛ politicien ye Toni filɛ sɔrɔsikɛ tɛ se k'a fɔ k'a bɛ bɔ a kumakan kan sɔrɔsiya ye kumakan de
ne ka o kuma de tun b'u tɔɔrɔ ne tun b'a hali bi ne b'a fɔ simplement transition baara kelen. Ok, orako kɛra baara ye ne m'a fɔ an na ko mɔgɔ bɛ Asimi Goïta dɛmɛ n ko ala ba kuma na wolo wa a b'a kɔnɔ ko kuma in me kuma in fɔ dɛ me kuma in fɔ fo don min na fo wa nkalon t'a la dɛ an bɛ halaladen kɛnɛ de kan yan ne bɛ bɛɛ de n'i ba bila ɲɔgɔn na yan ayi n fa ko denkɛnin b'i kale a ba de la nin ye surasi de ye a ko ni surasi y'a dalakan sɔsɔ ko surasiya banna e ni kelen m'a fɔ hali Ablaye Ɲangi m'u nɔfɛ n'ale y'o de fɔ Ablaye Ɲangi y'o de fɔ ni surasi y'a dalakan sɔsɔ surasiya banna ne ye ninnu dɛmɛ mun na ne y'u dɛmɛ parce que ne bolo n ko surasiw de don parce que Amérique yan ne ni surasiw ka di mɔgɔ minnu na ne bara Amérique yan u b'a kalama moi je vis dans un endroit de militaires donc ne ni surasiw ka di Amérique yan an bɛ surasi dɔn ni fɛn min ye un porteur d'uniforme ne trahit pas donc ne kun bolo komi ne mɛnna Amérique n'a bɛ n ka show lajɛ ka tɛmɛ a bɛ taga lajɛ hali tuma min bɛ k'u dɛmɛ n b'o de fɔ ne bolo n ko ja Amérique surasiw sɔn de b'u la parce que n'i ye surasi dɛmɛ surasi t'a dɛmɛbaga bila kɔfɛ fo ka diɲɛ wuli un porteur d'uniforme dans l'armée aux États-Unis on dit que we don't never leave nobody behind Américains bɛ yan u tulo bɛ na yan surasi tɛ mɔgɔ ni yan surasi jɛra k'a kɛ a bɛ sa k'a nɔ a bɛ sa a la ɲɔgɔn fɛ donc quand moi je les aidais je les avais vus comme des soldats et ce qui est pour moi un porteur d'uniforme tient à ses agréments. C'était l'une de mes motivations en dehors de notre pays. J'ai dit que ça, c'est les hommes intègres. Ils vont tenir à leurs promesses. Et j'ai dit, bon, mon frère, tenez bon, angike président, il y a une élection. Là, ja surasiute, ja bandu de dos. C'est pour cela, le monsieur et mon cas est pareil. Quand moi, je les ai demandé de laisser les gens qui les ont rendus, aucun coup, banque blanc, n'est à dos de la mousse, c'est des monstres. Parce qu'en ce moment du jeu, moi, je me dis que, et nous, nous sommes tous là. Ça me ala ne dumba don net na ngolo chien kamale ngoro e faut que dien wuli donc ne ntna bela donc ne no ma bela amena marfa chi nyona parce que où blakura mi ke tola o te kenela o be kenela rom na ne be nyere fa ça nous ba forum na ku bu bolo da bagar denka ne de be marfa chi la kan yere fa wala tete mo kane bo mo ka chiate kele quoi kamale ngoro te su mo su akelu o se kane minere parce que o cité Sénéla ou cité Sénéla ou cité Sénéla ni Chine mine domina menyere fa donc ce ne sont pas des êtres humains mais ay américain kuma kan mais ko ale ni sugali be kelen kan bon ni problème ni ba awla malla quoi ni ne meka ni fo yana ni a sans sabay ngako sabali ali ba fo sugali ka mo nyana nete galon tigɛ dɛ mais ni kuma kelen fɔ sugal ka mɔgɔw ɲɛna a ye sabali an ka fara ɲɔgɔn kan a ye sabali mali t'aw ta ye mali tɛ mɔgɔ si ta ye ala ye maliyɛn dɔw dan olu bɛ ameriki olu n'aw tɛna bɛn aw ka ɲɛngoya ninnu na aw bɛɛ de ko don moi je m'adresse à toute la population malienne qui est de l'opposition aw ni américain den foyi tɛna bɛn ɲɛngoya in na voilà donc on doit s'adapter au nouveau Mali. Parce que nous, Américains, nous, on croit à la compétence, nous, on croit à la mérite. Il était Américain, dit à la fausse, il était Malien, fouille Américain. Il n'est qu'en tout cas, mourir barla, non, nous mettons mourir barla. Parce que nous, on dit que mourir barla, il bak mangi wolo, il y a des enfants, il y a des musurkou, il n'a les musurkin, et les musurkou te baroque. Je n'aime pas les musurkou. Azubillahi mina shaitan rajim. Ne kame malien dinya na maurima. Bagate munu poshi kono. Munu ni seben tu bolo. Uka bula nege kunta inte munu tegela. Ne kambulu dema. Masami alaye o malien dinfo ite américain. Ko abe son e janfama ou vega moro discriminer anti soma. Donc on est là moro munu be parti politique la malla. Je suis là à vous challenger.
aka anga place aka bla kono parce que Mali be yoro mina bi an mogo banga jamana la on ne va pas reculer et on ne va pas s'asseoir et regarder donc aba faut adapter o la nga o manga ka sabali ay fara ɲɔgɔn kan an ka jamana jɔ i n'a fɔ ko Amérique an ka jamana jɔ i b'a fɔ ko dugu wɛrɛw avec nos valeurs mais n'a ba aw kɔnɔ ko aw bɛ ɲɛngoya ni hasidiya ni besengoniciya min kɛ ɲɔgɔn na ko an bɛna an sigi k'o lajɛ an t'o Mali sugu fɛ dɛ il faut que cela soit très clair parce que mɔgɔ i ma mun f'i sigiyɔrɔ la i kana f'i fɔniyɔrɔ la nous sommes pas intéressés hein? Voilà an tɛ ɲɛngoya la an tɛ hasidiya la an t'o la bi le Mali doit être un pays de mérite i y'a faamu donc o de la cɛ kɛlen k'a fɔ ko ale ni Choguel kun tɛ kuntagata kelen na mais bi ale ni Choguel bɛ kuntagata kelen na parce que o de ye politique ye o a ye politique kɛ i n'a fɔ ko aw ba sinamuso de ye mɔgɔw ye mɔgɔ ba sinamuso tɛ ne ba ye dɛ mɔgɔ si ba sinamuso tɛ ne ba ye non aw bɛna de ka jamana ko kɛ i n'a fɔ ko aw baw sinamuso de ye mɔgɔw ye ne mun de ye il faut sortir dans ça on a un pays à construire an bɛ taa k'a to an mɔdenw n'an fufafuw bolo. C'est ce qu'il s'agit. C'est ce qu'il s'agit. Bekana ki i no bira la i ka se ki yere balo ki don balo i ka toto mo wore don yi. O de fora o. Mais aw bolo ko aw be abaw shike dien kono aw don ba shike dien. O tse ka ke o. Donc ce monsieur quand il dit que lui il pardonne Choguel et que lui il se voit dans Choguel, ça c'est un mot d'un jeune américain malien. Et c'est très très important. Akele nga fo ne yɛrɛ ye salifu ye kuma yɛrɛ jara salifu kana parce que ne be salifu nu don salifu ka di ne ye mais al sa olu be posture dɔ kɔnɔ et que je prie pour eux u ka bɔ a kɔnɔ parce que ne be k'u dɛmɛ 100% mais a be bɔ posture in kɔnɔ de américain denmisɛnninw da donnen be Mali politique ko la anw tɛ français ye nous sommes pas français you guys gotta let it go and take about the big picture il faut regarder le Mali comme un champ aw kana Mali lajɛ i n'a fɔ ko jala sun Mali ye foro de yiri baden de b'a kɔnɔ yiri baden de b'a kɔnɔ yiri sugu bɛɛ b'a kɔnɔ a bɛ jamana lajɛ en dehors de votre paramètre ye faamu donc le monsieur il a bien parlé a yira k'a fɔ ko ninnu ye mun kɛ ale la ko foyi tɛ yen u tɛ se ka mun kɛ mɔgɔ wɛrɛw la ye faamu k'a kelen k'a fɔ k'a ka mɔgɔw bila u filɛ k'a jalaki k'a minɛ ko fo k'a faga fo y'a kaburuw bɛɛ sen k'u b'a faga ka marifa da kunkolo la fo ka wo bɔ a kunkolo la ka jeli bɔ a kunkolo la mɔgɔ 7 ka médaille dɔ la ka taga puni donc a y'a ye dɛ ne ye surasi de ye un porteur d'uniforme leur frère d'armes ka yira mɔgɔw la le Mali est dans la main des voyous i bɛ tila ka mɔgɔ dɔw ne bɛ musokɔrɔba dɔw kumakan ye Mali la k'u bɛ bɔ ka dugawu kɛ ninnu ye ala na kɛra Mali jasira sa ka Mali turulakaw ni Mali dugutigilakaw ye karamɔgɔ Ayidara yɛrɛ b'u ka gɛrɛn na n ko karamɔgɔ Ayidara b'u ka gɛrɛn na k'an ka n'o kuma fɔ an b'a fɔ dɛ uma karamɔgɔ Ayidara yɛrɛ bila ka coup d'état kɛ yan o karamɔgɔ Ayidara bɛ u ka silamɛ tɔn in na mɔgɔ si m'a sigi u n'ale fɛnɛ coup d'état kɛ u kelen bɛ ka bɛɛ da don la k'an k'an sigi an k'an kɛ nkalontigɛla an ka jamana kɔnɔ ko an ka tiɲɛ an ka mak'o kan an t'an mak'u tiɲɛ foyi kan yan an mana fɛn fɛn an bɛ bɔ k'a fɔ ka a sarafa la kɛ regarde a sarafa ka Choguel minɛ k'a lajaba a sarafa ɲɛna a y'a kɛ i n'a fɔ k'a sara amakaw bɛnyana de aw kafiri ninnu aw tɛ sɔn tiɲɛ fɔ man d'aw ye mɔgɔ de ye ala ye Mali kɔnɔ mɔgɔ tɛ ala ye Mali kɔnɔ dɛ a ma kɛ yan Choguel ma a sarafa bonya y'a bɛɛ ɲɛna ka na n'a ye Assisi la ka bonya sugu bɛɛ ta ka d'a kan a ma kɛ masa min ala ye Choguel kokala minɛ n'a k'a don kaso la yan'u k'a minɛ k'a don kaso la fɔlɔ Morokoni ni Wage tagara a bara 2 semaines plus tard Choguel dégage yo campagne daminɛ masa min ala ye a sarafa y'a kɛ i n'a fɔ k'ale ye bobo de ye Mali kɔnɔna la a kɛra bɛɛ sigilen ɲɛna k'i kɛ soyez l'épervier ma ci a ma kɛ aw bɛɛ ɲɛna u bɛɛ bɛ gɛrɛn kelen na masa min ala ye karamɔgɔ Ayidara mun ni ne ka bonya ba b'ale kan karamɔgɔ Ayidara Amsaridini mɔgɔw folen don mais ne ye nkalon tigɛ n ka taa bɔ a la yomal kiyama ne bɛ siran fɛn min ye diɲɛ kɔnɔ o ye nkalon de ye masa min ala ye Amsaridini mɔgɔ baden de bɛ ne lajɛ mais ne tɛ nkalon tigɛ dɛ ne bɛ Ayidara ko ka di ne ye a ko ka di ne ye mun na n bɛna fɔ ɲɛna a ka wajulu tɛ dɛ Ayidara ko ka di ne ye mun na gɛrɛbuden de nana Bamakɔ kɔnɔ a ye nafolo ɲini a ye nafolo sɔrɔ o ka di ne ye toro mɔgɔ la ne b'o fɛ mɔgɔninfin na a y'a sɔrɔ cogo min na o a ma sɔrɔ cogo min na o tɛ ne ka sira ne t'a ko ka yala
Mais moi, j'ai vu quelqu'un qui est venu au Mali, à Bamako, avec rien. Et il est devenu un homme financièrement fiable. Moi, je respecte ça. Mais, ne be sira ala ɲɛ karamɔgɔ Aïdara filɛ nin a ko silamɛ de don ko ale bɛ ala tɔgɔ fɔ a kɛra u bɛɛ ɲɛna u ye karamɔgɔ Aïdara ta k'a sigi Mali au conseil kunna masa min ala ye élection foyi ma kɛ k'a bila yen a kelen bɛ k'a gérer hali bi a kelen bɛ k'i makun a bɛ se ka bɔ ka mun de f'u ɲɛna a bɛ se ka bɔ tuma dɔ ka tapagew kɛ mais a tɛ se il est pris en otage u n'u ka wagabiyakɛ in mun bɛ sigi tan fo a bɛ to ka bisu d'a ka muso ma u ka wagabiyakɛ in kɛ fo a bɛ to ka bisu d'a ka muso ma. K'a fɔ u n'u ka wagabiyakɛ in mun bɛ fɛ ka Mamu Diko place ta mun bɛ fɛ ka Mamu Diko ka dolen ta mɔgɔw tigɛlen don ale la wagabiya denmisɛnninw filɛ kaso la nin bi n k'o bɛɛ la n k'o bɔra yan ko ka dugawu kɛ régime in ye ala tɛ maloya a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ a tɔgɔ jan dɛ u ka wagabiyakɛ in fa kelen bɛ ka fa bɛ noir blanc k'a bɔnbɔsi la n ko wagabiya denmisɛnninw filɛ kaso la nin ye u ma foyi kɛ k'u ye wajulu kɛ misiri kɔnɔ depuis ala ye Mali da e delila ka jɔn talen ye kaso la k'a ye wajulu kɛ ka to misiri kɔnɔ i bɛ tila ka Mali silamɛw bɔlen o jamana kelen kɔnɔ ko mɔgɔw ka dugawu kɛ Asimi Goïta ka fanga ye e ma dɔn Mali jasira silamɛya la a nana ni fanga a ma sigi silamɛya la mɔgɔ m'a ta silamɛya la mɔgɔ m'a voté silamɛya la jamanadenw ma voté ye ka tila ka taga silamɛw minɛ fo ka wajulu kɛyɔrɔ kan ka taga u bila kaso kɔnɔ i bɛ tila ka Mali silamɛw bɔlen minnu ko la ilaha illallah a n'a ka kafiri bololanɛgɛ in bɛ bɔ u bɛɛ b'a dɔn ko musuruku don i bɛ tila k'u ye k'u da waga k'olu bɛ dugawu k'u ye n tɛ dɔn kɛ ni misigi man di n ye wa n tɛ n fari siɲɛna ten ŋɛɲɛ ne mɔkɛ de ye AMIP sigi Mali kɔnɔ wagabiya tɔn ne mɔkɛ de y'a sigi i ye faamu wagabiyaw ka wajulu bɛɛ tun bɛ k'anw de ka du kɔnɔ fo ka saya s'a ma a bɛ tɛmɛ o kan donc an ni silamɛden de bɛ kuma la mun tɛ baga siri bololanɛgɛ t'a tɛgɛ la n tɛ saraka bilen bɔ muri tɛ n bolo hasbunallahu wa ni'mal wakil aw bɛ tila k'a bɔ yan k'a bɛ ala tɔgɔ fɔ anw ɲɛna auzubillahi mina shaitan rajim yu kabini an fa jamana tɔnɔbaden an sigilen ɲɛna ala tɔgɔ kɔfɛ an tɛ sɔn a ma dɛ aw tɛ ala tɔgɔ taw da aw tɛ siran ala ɲɛ Mali kɔnɔ maa si se ka bɔ a da kɔnɔ ko la ilaha illallah sayyidina muhammadan nabi wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lakul hamdu hawa kulli shay'in qadir ka karamɔgɔ minɛ k'a to wajulu la ka misiri kɔnɔ k'i bɛ tila ka na bɔ ka fɔ anw silamɛdenw ɲɛna ko an k'o tigi dɛmɛ wallahi hali sitanɛ ka fisa n'aw dɔw ye n'o de fɔ aw ɲɛna n ko ni ne fa jamana kɛlɛ nana hali ne ni maa minnu bɔra kɔnɔ kelen kɔnɔ olu b'a la wala tɛ tɛmɛ o kan dɛ donc aw k'aw sigi nkalontigɛ la k'a bɛna anw fa jamana ta yan otage la ko ne bɛna mak'o kan vous trompez de l'interlocuteur parce que aw si tɛ ala ye ala m'aw si ci wa aw tɛ siran ala ɲɛ e ni ala na kira cɛ silamɛ bɛ kɛ Mali kɔnɔ ne ye Mali walujulu kɛlɛ dɔw da k'u bɛ dugawu kɛ ninnu ye e ma dɔn diɲɛ jasira tuma min na banjugu bɛ kaso la o ni mɔgɔ caman ka sola ba yɛrɛ dara minɛ yan k'a don kaso la k'a maloya depuis a bɔra kaso la a ma kɛ mɔgɔ ye k'a fɔ depuis a bɔra kaso la a ma kɛ mɔgɔ ye i bɛ tila ka Mali la i bɛ mɔgɔw mɛn k'olu bɛ kuranɛ kalan k'u b'a fɔ anw ɲɛna k'an ka dugawu kɛ ninnu ye e ma dɔn anw fa jamana jasira minnu ma kan an na yan ni diɲɛ laban in na Mali kɔnɔ a sarafa ka maliyɛndenw bila ka bɔ ko IBK man ɲi bi masa min ala ye maliyɛndenw tɛ ka se ka dumuni yɛrɛ kɛ a sarafa ma kuma a ma kɛ ya galon de don wa moi je n'ai rien contre les enfants de a sarafa minnu b'a kɔ ne galon de don wa a y'a fɔ ɲɛna ni galon don galon de don wa Asimi ye mun de ɲɛ Mali ye ni tɔɲɔ tɛ galon de don wa sariya bɛ jamana kɔnɔ a sarafa ma fɔ bɛɛ ɲɛna k'a ka sariya k'a kana sariya sɔsɔ k'a kana maliyɛndenw tɔɔrɔ maliyɛndenw dɔw bɛ kaso la u ye mun de kɛ
ay asrafa mangame mu asrafa dewne sanunga muruye sanunga muruye asrafa di a dewne sanunga muruye ne ya dalanga tabola yumal kiyama sanu ye kafiri di sanu ye kafiri di ube kafiri mba be kalama kafiru de dun ne ka bonya foyi tuye muri blenw kanga jamana ke saraka ye ou ka diɲɛ kama. Voilà pourquoi le Mali est en retard. A bɛɛ ni kafiri ninnu ye. N b'aw bɛɛ faga ni Ala sɔnna ma. Aw t'a dɔn ne sigilen bɛ ka aw makɔnɔ cogo min na o. N'o de fɔ aw ɲɛna. N ko Ala ye ko ɲuman kelen pe de kɛ aw ye. Bakari den ma kɛ président ye. Masa min Ala ye n bɛ fu siri ni moriya in bɛɛ la Mali kɔnɔ inshallah ni ma kɛ n tɛ halala ye. N bɛ fu siri nin bɛɛ la inshallah. Donc, Malien denw an ka kɛlɛ k'an fa jamana nɔfɛ. N bɛ mun fɔ aw ɲɛna. Aw ɲɛ bɛ mun na aw bɛ baara kɛ n'o de ye. A y'a faamu. Aw kana ne ka kuma lamɛn dɛ. N ko aw ɲɛ bɛ mun na a ye baara kɛ n'o ye. O la tɛ tɛmɛ o kan dɛ. Ne ye mɔgɔ fa tɔgɔ fɔ. N ye mɔgɔ ba tɔgɔ fɔ. N ye nkalon bɔ n da kɔnɔ wa. N ko n ye nkalon de tigɛ wa. N b'aw ɲininka Mali musow Mali cɛw ne ye nkalon tigɛ wa. A ma fɔ k'aw ye halalaw ye ko tiɲɛ kɛra aw ye k'aw bɛ jamana in fɛ n ko n ye nkalon de tigɛ wa. Ne ye mun fɔ aw ɲɛ t'o la wa. Nkalon b'a la. Nkalon b'a la. Ni nkalon t'a la aw ɲɛ bɛ mun na a ye baara kɛ n'o ye. Assimi Goïta bɛ ka an siya de buruja. Il est en train de nous rendre des hommes incapables et il sait ce qu'il fait. Tout est orchestré chez eux. Mali kono karamɔgɔ ba fila min bɛ Mali kɔnɔ olu b'a ka pɛro olu b'a ka kan kɔnɔ n'i ko k'a bɛ pɛro la u bɛ n'i sɔn u b'a fɔ ko a ka wari t'an bolo wari tɛ o privilège b'aw bolo privilège t'aw bolo wa a ka wari t'an bolo parce que il faut que ah non laisse-moi faire mon analyse il faut que non aw jɔ n ka analyse kɛ sa non je vais faire mon analyse même fa jamana tɔnɔbada parce que mɔgɔ ma mun faamuya ni vous savez moi je suis un homme bêtement riche donc moi je connais la richesse vient avec beaucoup de formes. La richesse vient avec beaucoup de formes. Parce que aw tɛ ka mun faamuya n'i bɔra ka karamɔgɔ Ayidara ka cas fɔ tan mɔgɔ minnu b'a fɛ u bɛ dimi mais aw tɛna fɔ ko Bakari Dɛmɛ ka nkalon tigɛ ne bɛ siran mun ɲɛ o ye nkalon de ye et je n'ai rien contre Ayidara n fa jamana de ka di n ye ni ma kan ka bɔ bi ka tiɲɛ fɔ Ayidara de don ni ma kan ka bɔ ka bi ka tiɲɛ fɔ Asrafa de don comme olu t'a kɛ ne b'a kɛ micro b'an bɛɛ bolo micro dɔrɔn de y'an différence ye o donc wari ye nafolo ye fɛn fila de ye i ye faamu tu peux regarder l'argent comme liquide. Ça, c'est liquide. Ou tu peux regarder l'argent comme la privilège. L'argent est fait fladi. Tangible et non intangible. C'est-à-dire, ce que tu peux toucher, ça, c'est de l'argent qu'on peut toucher. Il faut que tangible. C'est-à-dire, ce qui est boulot makamuna. Wari wari ben tuni. Oye nafolo mi ce qui est boulot makamuna. Il faut que le privilège. Bon. Wari be mɔgɔ min bolo o mɔgɔ tɛ wari la o mɔgɔ bɛ mun de la o mɔgɔ bɛ privilège de la donc n'u bɔra ka fɔ u ka dɔrɔmɛ kelen t'an bolo an de bɛ wari di u bɛ k'o fɔ fantandenw de ɲɛna fɛn bɛɛ b'u bolo parce que olu mɔgɔ tɛ wari mugu la o mais u mɔgɔ bɛ privilège la o donc Assimi Goïta kelen bɛ ka privilège de d'u ma Mali kɔnɔ o privilège in wari t'o sɔrɔ o fana ye wari de ye o. A y'a faamuya donc il faut pas qu'il y ait k'u ka u bɛ bɔ ka mun fɔ ɲɛna a kana sɔn fa jamana ko de don c'est-à-dire ni an nana an fa jamana kɛlɛkɛyɔrɔ la quoi an bɛ terrain de ci bɛɛ b'i ba bolo terrain de bɛ ci ni ye terrain de cilen ye aw ye ta nkalon t'a la dɛ donc u bɛ k'u diya bi u bɛ k'u diya sini u tɛ k'u diya peut-être u mago tɛ wari mugu in na parce que u b'u bolo u y'o sɔrɔ tɔgɔ ɲuman b'u bolo mais privilège min b'u bolo c'est l'équivalent de liquide il faut que cela soit très clair. Parce que tout le monde n'an bɔra yan ka u ka kow fɔ u tɛ wari d'anw ma an de bɛ wari d'u ma a bɛ wari d'u ma en échange de quoi? En échange de votre privilège. Il faut que cela soit très clair. À l'aide des infos pertinentes, moi je déteste tout homme qui trahit mon pays, le Mali. On écoute ce jeune homme qui a autant bien décortiqué
c'est délinquant, c'est bandit. Donc, a bɛɛ y'an balimakɛ kumakan na mɛn a y'a bɛɛ ɲɛfɔ. Donc, an bɛ taa ka deuxième partie la an ka lamɛn. Deuxième partie. n'a fɔra ko président dɔrɔn dɔw bolo ko fɛn bɛɛ don. Et puis comme il mène dabali ban ne y'a fɔ plusieurs fois bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ kalanenw b'a dɔn mɔgɔ faamuyalenw b'a dɔn Assimi ye président de la transition de. Effectivement, oui. Président de la République tɛ mɔgɔ ma vota ye a ma mandaté ka foyi de den kelen kɛ. Mais Salif a ɲɛna a daminɛna sagakow la ka na foragew la ka na birikidenda la. Mais nin bɛɛ ye corruption de Salif brigide in kelen-kelen dali projet dɔ de don wari dɔ de bɔra kama. Effectivement, oui. An bɛ to nin kɔlɔlɔ kɔnɔ wa waati min na an ka hôpitaux la Salif hali aspirine ka gɛlɛn funteni fɛ suw bɛ toli ji tɛ yen ninnu de bɛ k'u ka budget augmenter ne hakili la politiciens tun bɛ kɔrɔfɔ fɔlɔ de budget ko in na o i bɛ ka ani politicien tɔ min tɛmɛna a fɔra k'u ka blanc kɛrɛfɛ wari n'u ye caisse noire ye ko o bɛ tagala fo $150 la mais Salif Assimi bɛ k'o de ta Vraiment. Hein? Ouais. Premier ministre ko 75 millions Ablaye Maïga yɛrɛ tɛ Choguel tun bɛ k'a ta Ablaye Maïga bɛ k'a ta Ouais. ni min nana dɔrɔn o bɛ na fɔ ko bon ko nin kɔni ka ca ne ma ne tɛna se nin bɛɛ ma ne bɛ na ko dɔn a fɔra i kana s'a ma de i ka wari tɛ i n'a man kan surtout une transition illégale et illégitime anw man kan ka foyi kɛ nin na a fɔra k'an ka élection dɔrɔn organiser a banna u ko insécurité b'u profiter de Salif insécurité in kɔrɔ di armement de bɛ san Choguel y'i sigilen to premier ministre kunturu k'ale da tɛ armement sans wari tayɔrɔ la. Ouais. Et yana an y'a mɛn k'u ye cɛna ninnu wele nkɔrɔ kunu wa je pense kunu. Ouais, a bɛ journal kɔnɔ. K'aw da don corruption dɔ la min ye miliyari 30 ye. Assimi y'i jɔ bɛɛ ɲɛna Mali la ko n'a fɔra k'an ka corruption kɛlɛ k'an bɛna an yɛrɛ somɔgɔw minɛ. A fɔ ale yɛrɛ somɔgɔw de don. Ouais. CMDT ta. D'ailleurs o muso min n'a bɛ ministère des transports la terrain poussé ko joli kɛra an ɲɛna Salif. A wariw taara min procureur kunturu bɔra ko miliyari 85 a taara min u bɛna wagati min na miliyari 85 wɛrɛ ko bɛ yen nɔ u ye maliyɛn caman mago sa ka mɔgɔw ka so minɛ ne tun bɛ Kasonge interpellé la depuis n bɛ Mali la fo n b'a fɔ a ma n ko le ministre de l'injustice a wariw taara min mais u k'a bila u kunna Salif Kasonge de ko maliyɛnw ma dɔ la télé la ko n'i ye wari Mali wari dun k'ali n'a ma sɔrɔ i bolo n'u y'i den dɔ sɔrɔ min tɛ baara la wari b'o tɔgɔ la k'u b'o ta u fana k'a bila u kunna an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn Mali la o ko kelen de bɛna tila k'a kɛ k'a daminɛ hali Kasonge la a tɔ bɛɛ. Effectivement, oui. I m'a faamuya wa i bɛ min kɛ cɛw la u tatɔ u segintɔ de b'i sɔrɔ. Effectivement. Mais min man kan bi nin ka bon ne nin bɛɛ ye Salif Mali bɛ hakɛ min bɛ bi maliyɛnw kɔlɔlɔ min bɛ bi maliyɛnw kan a hakɛ yɛrɛ Mali bɛ mɛn ka sɔrɔ Mali ma bɔ nɔgɔ la mais min bɛ ne tɔɔrɔ a ka di ne ye ne bɛ vidéomaniw fo parce que ne bɛ liberté d'expression pour la quoi et puis politiciens tɔgɔ bɛ tiɲɛ i bɛ vidéomani caman ye minnu bɛ bɔ u b'u hakilina fɔ ka sɔrɔ a man di anw la ne ka foli b'a bɛɛ ye mais cɛbakɔrɔ fɛnɛ vidéomaniw bɛ yen minnu ye mɔgɔw informer ka ɲɛ ni vidéomaniw tɛ ORTM ye mun de ye Salif Vraiment. ni t'a fɛ yɛrɛ ka informer de bɛ ORTM lamɛn mais vidéomani minnu fɛnɛ bɛ yen u ka dusu ta u k'a dɔn ko hakɛ ye tiɲɛ ye i ka dunkojugu sera yɔrɔ dɔ la i b'a dɔn tiɲɛ tɛ kow la segin kɔ dɔw bɛ ka segin kɔ mais i tɛ se ka mɔgɔ kɛlɛ k'a n'i ka hakilina tɛ kelen ye nka u fɛnɛ k'a dɔn hakɛ de bɛ ko la dɛ Salif. Wallahi. Galontigɛ Salif wari nɔgɔlen tɛ mɔgɔ kɛ foyi ye. O de la a bɛ fɔ ko loterie man ɲi n'i ko dɔw ma ko loterie man ɲi u b'a fɔ ko ko n'olu y'a wari ta dɔrɔn u bɛ taa compte dayɛlɛ ka Salif fɛn fɛn bɛna nɔgɔya la a bɛ taa nɔgɔya la o ma kɔrɔbɔ yɔrɔ si. Ouais, c'est vrai. Wa ninnu fɛn fɛn filɛ transition kɔnɔ u k'a bila u kunna u caman y'u ka jahanama dilanni daminɛ dugukolo in kan. Un coup. Parce que a jɔtɔ don foyi tɛ min jɔdon tɛ Ala bolo. An ka effort don an ka effort tɛ a jɔtɔ don. Aw minnu bɛ ka taa ntɔ côté ɲuman na n'aw bɛ ka nin fɛnw fɔ ka information labɔ Ala ni aw caman barika
an bɔra ko caman kalama aw y'u niw ne mɛ u t'a dɔn parce que ni mɔgɔ tulo kɔrɔla la ni duman dɔrɔn de bɛ fɔ i bolo ko diɲɛ dan y'o yɔrɔnin ye i bɛ fɛnw kɛ i man kan ka ko minnu kɛ e ka sara tɛ tɛmɛ 20,000 kan e y'i yɛrɛ dege miliyɔn t'a la kalo la a dun jɔtɔ don don dɔ Salif n'a jɔra i ka diɲɛ ma kɛ jahanama ye wallahi ne bala lamɛnbagaw aw bɛɛ nin mɛn aw kulo la ni ye témoin ni en temps réel galon t'a la galontigɛ ye maloya ye Bakari ma aw bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko le pays va mal la gravité de ce qui se passe dans notre pays ça ne peut pas être dénié ne bala lamɛnbagaw malien den bɛɛ ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan an ka Alchek Mahamudu Diko CFR an ka tugu Mahamudu Diko kɔ Mahamudu Diko mun masami ala ni malien denw sera ma kana kɛ M5 moralité ɲɛmɔgɔ ye masami ala ye o Mahamudu Diko kelen malien ne sera ma tuguni malien Mahamudu Diko il est la seule solution les femmes Mahamudu Diko il est la seule solution donc an bɛ koko la an ka ni cɛkɔrɔba ɲuman in an ka fara kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka Mahamudu Diko an k'a dɛmɛ le plus vite possible i ye faamu donc nin yɔrɔ in na bɛɛ k'a sɛbɛn vive Mahamudu Diko bɛɛ k'a sɛbɛn vive Mahamudu Diko bɛɛ k'a sɛbɛn vive Mahamudu Diko Mahamudu Diko il est la solution ala yɛrɛ ta bɔlen a la ne bala lamɛnbagaw notre pays va mal